Anga fulini wale nyumando meka nyeshi au Mali kono ani Mali koka ni kumemba soro au munu sigile do ko nyemada jabaranu fe wala sa famia bi soro au fe TV CHERIFLA bamananga kuna fonina wala libina ko yemunu na Mali kunga ani jien famaro kunga ni akuma silenyi sanwo sa octobre kalo kile kononton oye posi to wala do kerengreni mume nyana maya jien jamana fe o de kadra kono kabeni trata doen fene ye octobre kalo kile kononto anyina mera nga jamana kono kerengreni ala hotel Sheraton na Amdalay Asila kabeni nyina sanye dokumentara akama ode ye mine munu be bo posila kasika maula soro ake mine nyina maw ye mine munu te kololosi mauma kene do munku defaya be anga jamana ministry sobulu munga barabe nyeshi ka bado jien kuna foni soro sira kurawla Fatmata ya kane babaketa ka fara Mariam Traoré ka oluka soro lundu Kulumi sigileno jien selekenani kono postu tokola ni obi wele ko Union Postale Universelle obi postu tokola don la nyanamaya sanwo sa jien fantan aninani bela jelen kono ni obi be octobre kalo kile konontoma postu yere chake yoro mi nga baraw nyeshine no kerengerene yana bataki ko nasirauma samaw chili duguni dugu ani jamana anga bara famba folo antumbe letru chambe telegram chambe manda oke mais ça diere konna la ko yelemara ambe kata nouvelle technologie taboloka si ça lettre bambolo amba feka donner technologie konna la ka produit kro du fe anga produit fe konna la pour que muso seka suna ambe koli yere chi ko sebe koli de ka anga fe bebe koli de kan sanno ame messagerie be koli yere be no aywani transfert d'argent ambo duke bo muso be to la amanga direction fu na yanga direction fu anga directeur technique vraiment amba fo ministère la aye fembe la jelenge pour que feti nga se ka réussir na nyo foli ke fene ambeta MRTP la MRTP parce que anga représentant bi o yanga soba doy fembe be nyana bo wala mina o bela jelen farale nyoko ngambe bam anga nya fara nyoko ka ministre yere fo nyina tan sefe ma chama ne nyoko soro akeneka o mogola furuba chatigila mogo tumbe ani ka fara kenyere chakela u chama kan kenyere chakela mogo do minuni olu ye kumata uyu ka ni sondia wira ni ko ina kosobe ko dakun minuni olu taranyina ko olu ye fe minuni u joro ka bo postu yere yiri walla kerengere ne yana Mali jamana nyeta ka kunyawla wa uye sheria chama ke uni postu ka jenyoko ya barawla an la wasalindu kenen fene la wasalindu kadaka postu te bilakoyi ani bi réunion yere fene kera yoro la wasalim na kana ni akilina kuraye o ye jamana nyemoko ka akilina folo ka démission ta ku bla ko nyemoko yala démission mu fene do nu akilu be nyogon fe o ye kala munge o yelema kura munu be jien table la no ye numérique donc postu fene bi se ka yelema cugum na ka bo bara togo korola ka yelema numérique la ni o jien table kuraye donc comment mbe o kan donc o de an la ni soja puis ko la ka klisigi dama ka fogo postu ko na abna na yelema kura mununge nyeta sirado ni don kerengere ni jien fantan ani nani be postu togola mi ni lajen yere sigi kumbaye oye asefe postu nyemaya so dasira fenchamo mako nyefo minu ni olu do be talike bara yoro yere la halawla o be ko fe nyemaya so klala ka wole dake ka nyeshi jamana de umbela jelema wele mini obedana ya sabatili ko fo olu ka bara ukan o bara choko kura munu ni obina lafia se bela jelema donc kerengerene mu blani no jien konna la ka foko oye postu ka doni a kunflo ye ko o fete flana ye munye feteli ye tienye mais occasion fene do ka ansigi ka nyogon kuma nyogonya ka tinya do fo nyogonyi par rapport postu yere secteur be ka por bi chugumna na fora postu secteur postu yere société kelen côté mais postu yere bara yere fo bara munu mako postu ka bara bibina beka bara e munya konna la postu yere société ka bara e munya kono état ka bara e munya kono mogo mu fene ye et policier a bara konna la ka fo ko ka fo ni meke ni tike o fene ka bara e munya konna la akunye anwe kan sigi abisigi la je kunye ko de nyefo nyogoni pour que ka laje nyogon fe beka bara ye munye beka se ka don akanga munke pour que o konna la beka ka bara ke posu fene ka se ka yere soro gelaya chama banka concurrence déloyale ou société chama mi nga bara nyogon ke ina fo société de transport ou alors que à droit tout bolo ka ke bon ubo ke fuiti boala bon abato mo bi te mu fe pourtant o daga gelana nyere souvent kuma kan lama mbembolo o ye ka fo mo ye o ka da posula posu c'est vrai ani difficulté chamando
mais aujourd'hui poste bi ka yelema ambe awla doniya ka fo poste togola don kerengerene ni obi ben octobre kalo kile 9 ma Mali jamana ma to kofe alla nyana mayali la wa poste ka langini ti doware ka barake ina fo alla nyine no chogamina wala saka nimisi wasa sora kononana jie fanta ani nani bela jeli Octobre kalo anga jamana kono obe nyugon deme ani kerefe de keleli kalo kofo kabeni nyina sen bafla ani tani shiki obebe atako mukwa ani nani nanima odi hukumu konna na chagedami yere sigilendo anga jamana kono ka bado nyugon deme la ani ka hadamade asira obo kerengereni ala sigida woronana oluka tamake kata unyeda nyamakoro ma nyana tikeka alamiru badini Ibrahima Kulubali oluka soralondo Octobre kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye Mali jamana kɔnɔ o cadre la an ka jamana minisiriso mun ka ca bɛnlen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani hadamadenya jigituguli baaraw ma ka fara Bamako sigida 6nan marabaw kan u taara bɔ Bakari Tarawele n'ale ye ɲamakɔrɔ mɔkɔrɔba dɔ ye Bakari Tarawele ye mɔkɔrɔba ye mun si bi t'i jɔ san 96 la wa Ala y'a gɛrɛsigɛ don denmisɛnnin 10 ani mɔden 21 na ni ko ɲɛmaya tun bɛ mɔgɔ min bolo o de ye Mali kiriko bulonba n'o ye Haute Cour de la Justice ma ɲɛma ye karisa ka diɲɛ tɛ fanga ye nafolo ye karisa fɛ o tɛ fanga ye fanga ye danga di n'a ye Ala ye min da min kama a ye Ala bonya i ye ne wuli ka taa n tɔ ma sɛgɛrɛ tuguni kɔ n taara kun de la fanga de y'a fanga d'a ma o ko ne mɔden nka fanga de ye fanga d'a ma ne fanga ye fɛn o fɛn di Ala ye fɛn o fɛn di a bonya u ye bonya Ala k'u bonya u ye bonya Ala k'u bonya Ala kira kosɔn sallallahu Muhammadu jamana minisiriso mun ka ca bɛnlen don ɲɔgɔn dɛmɛ ko ɲɛw ma o ka ciden nin kɛnɛ in kan a y'a jira a ka kɔrɔfɔw la ko octobre ye kalo ye mun kɔnɔna dɛmɛ kan ka cari jamana fan bɛɛ ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw lujuratɔw ani maabakɔrɔw ma wa a ka dantigɛliw kɔnɔ a ye wele kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la se bɛ minnu ye ka ɲini u fɛ halisa u k'u hakili to setanw na bon an bɛ kɛnɛ min ka bi an bɛ an ka mois de la solidarité ta ko 24 kɛnɛ de kan san o san jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye nin kalo kelen k'o ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani den kɛrɛfɛ kɛlɛli kalo an b'o kalo hukumu de kɔnɔ o hukumu kɔnɔ an bɛ tasibila kɛ ka taa maaw ma mɔgɔ minnu fanga ka dɔgɔ mɔgɔ minnu mago bɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ na mɔgɔkɔrɔbaw b'o la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni lujura b'u la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u degunnen don banaw b'u la nin kalo kelen kɔnɔ hakililajigin de don bɛɛ b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ an ka taabolo ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ kalo in de sigi yaasa bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ min n'o b'an bolo ba la halisa an k'an jija jamana in kɔnɔ o kana tila an na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana taa ɲɛ an ka ɲinan yɛrɛ an ka ɲinan tɛm ko ɲɔgɔn dɛmɛ dɔ ye jamanaden bɛɛ kelen kelen k'i cɛsiri jamana jɔli la yɔrɔ o kelen jamana jɔli tile kelen tɛ mais kalo in de b'a datigɛ ka yira mɔgɔw la k'a fɔ an k'an jija an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ donc bi ta kun ye ka na an ɲɛda cɛkɔrɔba kan k'a fɔ maakɔrɔba bonya o y'an ka tabiya ye maakɔrɔba bonya o y'an ka taabolo ye o ye ka na o yira mɔgɔw la mɔgɔkɔrɔbaw bɛ na an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ na ka na an ka maabaw fo sigiyɔrɔ la ka yira k'a fɔ jamana mago b'u la jamana mago b'u ka duwawu la jamana mago bɛ u ka an bilasira jamana ka se ka taa ɲɛ ni wulikajɔ kɔnɔna na mun ye sefa wari ba 60 ye o kɛra bonya ye ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Bakari Tarawele ka fara an ka laadalafɛn kan n'o ye woro ye walasa ka ɲɔgɔn dɛmɛ walew sabati Mali jamana kɔnɔ o mun ye jamana faamaw ka laɲini ye o kɛlen don ka san nata n'o ye san 2019 ye o kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ san ye Mali jamana kɔnɔ bibi na an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye téléphone portable ye k'a daminɛ smartphone na ka taa se tablette ma a ɲaɲalen don an ka kalanyɔrɔw la an ka jateminɛw ye a jira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ nafa b'a la nka kɔlɔlɔ de ka bon bi kalanyɔrɔw la bari sabula ka d'a kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka denmisɛnw bari u ka se ka kalan taabolow faamuya caman ka se ka sɔrɔ téléphone portable ko la Samayira Sanogo n'a ka jatela Sanba Tarawele olu ye munumunu salo dɔ kɛ kalanyɔrɔw la an ka jɛ ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ ni telefoni la baara cogo min filɛ nin ye denmisɛnninw bolo anw ka kalanyɔrɔ la a b'a fɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye ka d'a kan a kɔlɔlɔ b'a fɛ ka bonya ni a nafa ye denmisɛnninw ka kalanko hukumu kɔnɔna na téléphone portable a nafa bɛ ka dɔgɔya pourquoi parce que denmisɛnninw attiré bɛ téléphone yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ kalan kan n'u ye Facebook ye jaw ye image lankolon ye u dɔw yɛrɛ b'o image de ta k'o lajɛ bi n'i y'a lajɛ an ka société la e bɛ cours la e bɛ ka téléphone lajɛ fɛn dɔ nana o ka di e ni ye i tɛ se ka kalan lamɛn o
ni kɛwale bɛ dankari kosɛbɛ anw ka kalan taabolo la o de kama a kan ka kɛ ko ye bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ka jɔ ka a jɔyɔrɔ fin a la kosɛbɛ cogo min na an bɛ se ka fu siri a dan na walasa an ka se ka fɛrɛ an ka denmisɛnninw ma k'o lamɔ k'o kɛ anw sago ye. Téléphone utilisation classique kɔnɔ fɔlɔ ka weleli k'a la ou bien ka mɔgɔ reçoit la o kɔnnen de don anw fɛ yan. An ti jan n'a ye mɛtiriw fɛ an ti jan n'a ye ekɔlidenw fɛ waati min na cours bɛ ka kɛ téléphone ti utiliser anw fɛ. Maintenant a conséquence bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ téléphone ti fɛn ɲuman ye denmisɛnnin ma surtout n'a bɔra weleli ni fɛnw na n'a a sera utilisation ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ caman lase u ma. Ekɔliden min bɛ na ni téléphone classique kɔnɔ ou bien école la an b'a dɔn n'a bɛ ka téléphone kɔni labaara diyagoya non seulement ale yɛrɛ tɛ ka cours suivre mais a bɛ k'a toɲɔgɔn fana bɛɛ ka cours suivre parce que téléphone na mankan bɔ u na pe ka fɛn wɛrɛ lajɛ donc mais tiɲɛ yɛrɛ la an ka o fɔ ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko den a défaut bɛ denmansaw la parce que ni téléphone min ye den bolo e b'a dɔn den tɛ baara la i kɔni b'a dɔn k'a fɔ dɔ ye den téléphone in d'a ma n'o ye den masa ye donc k'a dɔn k'a fɔ ko téléphone man ka di et que denmisɛnnin fana a bɛ kɛ sababu ka a bɛɛ ka cours suivre non seulement a b'a bɛɛ ka cours suivre a bɛ classique yɛrɛ bɛɛ ka cours suivre parce que dès que n'a ye mankan bɔ dɔrɔn hali maître min bɛ ka explication di ale ka explication bɛ jɔ. An y'a ye d'abord parce que maîtres caman bɛ chaque fois depuis école dans les wagati 2014 kɔnɔna la u commencera k'u plaindre u b'a fɔ écoliden dɔw bɛ na ni téléphone ye classe kɔnɔ a bɛ sonner a b'u déranger donc an y'a ye o la o komi a tɛ se ka continuer ten parce que olu kelen tɛ classe kɔnɔ donc monsieur b'a ka cours tan ni fila fili la n'a fɔra ko écoliden ka téléphone bɛ sonner a bɛ écoliden tɔ bɛ déranger donc an fana ye disposition dɔw ta o kama an ye mun ta o sanction na o ye mun ye d'abord an ye papier sɛbɛn fan bɛɛ fɛ écoliden fɛn bɛ yan ka taa bɛɛ informer à la classe kɔnɔ k'a fɔ téléphone tɛ utiliser an ka cours kɔnɔ tuguni téléphone tɛ utiliser an ka classe kɔnɔna la donc délai dira bɛɛ ma parents informera à travers aussi des êtres qu'on a envoyé aussi donc au kɔnɔna la depuis bɛ na ne yɛrɛ y'a ye vraiment problème c'est pertinent ne ye mɔgɔ dɔ ta spécialement a kama a bɛ jɔ da la écoliden fɛn fɛn bɛ na a bɛ bɛɛ ka segin f'u ye. O kumakan kelen de bɛ école maîtres da minnu y'a yira k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ la vraiment n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ o kan bi o ka baara hukumu kɔnɔna na ni téléphone ko in de don ka d'a kan o bɛ to i ka baara ja la téléphone mankan bɛ bɔ ten o bɛ kɛ sababu k'i ka baara bɛɛ lajɛlen k'i bolo f'u ye. Écoliden man ka téléphone utiliser salle kɔnɔ parce que a bɛ kɛ sababu ye a b'a to min b'a utiliser a tɛ maître ka explication faamuya leçon faamuya non seulement écoliden minnu bɛ yen fana a b'olu déranger donc normalement téléphone man ka utiliser classe kɔnɔ parce que a kɔlɔlɔ ka bon non seulement i tɛ leçon faamuya en même temps i bɛ kɛ sababu fana ka dɔ fana degun. Téléphone kɔni écoliden man ka téléphone manipuler classe kɔnɔ a cɛ man ɲi fɛn min de don a cɛ man ɲi bon téléphone ninnu filɛ o téléphone nana ka na mun de kɛ téléphone nana baara dɔ de kama donc a man kan cogo si la écoliden ka don ni téléphone ye ka kulonkɛ kɛ n'a ye classe kɔnɔ a cɛ man ɲi mais bi n'an y'a jateminɛ an y'a jateminɛ bi écolisow la a ka nin ka ca yɔrɔ caman na i yɛrɛ b'a sɔrɔ sisan sa i bɛ ka leçon dɔ expliquer dɔrɔn directement écoliden bɛ kan kɛ alors baara dɔ kɛ téléphone na c'est pas bon. Écoliden dɔw fana ka fɔ la nin ko in kan ka ta ni k'a lajɛ ka d'a kan mɔgɔ minnu y'a kɛbaga ye olu dɔrɔn tɛ a degun bɛ se olu bɛɛ lajɛlen ma o de hukumu kɔnɔna na bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka ko in kɛlɛ. Ni élève bɛ ka téléphone manipuler cours kɔnɔ a bɛ se k'a ka kalan tiɲɛ a bɛ se ka professeur ka fɛn fɛnɛ explication fɛnɛ tiɲɛ ka a ka camarades fɛnɛ ka école ka camarades fɛnɛ ka kalan tiɲɛ o tɛ se ka kɛ école la a bɛ se ka école ka réputation yɛrɛ tiɲɛ o tɛ se ka permis direction a bɛ direction mɔgɔw tɔɔrɔ maîtres bɛ kɔrɔfɔli min kɛ a tɛ se ka foyi de kɛ classe kɔnɔ te maîtres lamɛn foyi. Écoliden man ka téléphone utiliser ni maître bɛ ka leçon ɲɛfɔ ka d'a kan n'a bɛ ka téléphone utiliser a bɛ kɛ sababu ye a tɛ explication faamu. O fana b'a écoliden ɲɔgɔn tɔɔrɔ. Écoliden man ka utiliser parce que a bɛ écoliden tɔw déranger non seulement ale yɛrɛ tɛ ka cours suivre wa a bɛ écoliden tɔw fana déranger tuguni ka far'u kan wa monsieur yɛrɛ fana tɛna se ka lafiya k'a ka cours kɛ wa a bɛ bɛɛ tɔɔrɔ. Écolidenw kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko écoliso ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen minnu fana bɛ ka to ka maîtres lafaamuya kosɛbɛ téléphone baarali la kalan waati kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na o b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ minnu bɛ kalanko bunakun kan u ka se ka wuli ka jɔ k'o jɔyɔrɔ fa baara ninnu na walasa kɛlɛ min bɛ ni olu bɛ ka a kɛ laɲiniw ka se ka sabati i n'a fɔ u b'a fɛ ka kɛ cogo min na. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili ale bɛna bi taa walawalali kan ye.
Lagine Konakiri jamana konnana Lagine jamana sharia sumba kolosiyoro cour constitutionnel ma ɲɛma a bolo segina ka don a ka baara la ka bɛn ntɛnɛndon ma kasangani Lamini Bangura bolo donnen kura ye a ka baaraw la o kɛlen do sababu ye ni ka ɲuguɲugu lawuli ni ɲagaɲaga ye bari sabu ka da kan a ma bɛn mɔgɔ caman ma don min na Lagine Konakiri jamana sharia sumba kolosiyoro cour constitutionnel ma ɲɛma sigira ko kura mɔgɔ min ni o kun b'a nɔ la cour constitutionnel ma ɲɛmaya la o ma sɔn ka ye kɛnɛ kɔnɔ o min bɛ k'a ka nisɔngoyaw jira a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi ka sanga ni Lamini Bangura ka baara ta in ɲɛtugun Lagine Konakiri jamana cour constitutionnel ma ɲɛma sigilen a kɛra ka sanga ni jamana kuntigi Alpha Condé yɛrɛ de ka laɲini ye ale de ye a décret bɔ k'a fɔ ko Lamini Bangura ka sigi cour constitutionnel ma ɲɛmaya la tugun nka ko in kɔni ma kɛ politiki mɔgɔw ani forobatɔn caman fɛla ko ye Lamini Bangura bolo dontɔ a ka caw la ko kura a kɛra jamana médiateur de la république ɲɛna ani jamana ɲɛmayaso ka kankɔrɔ sigiw ka fara jamana cakɛda baw ma ɲɛmaw kan olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Lamini Bangura ka sigili in kɛnɛ kɔnɔ cour constitutionnel ɲɛmaya la Lagine Konakiri jamana sharia sumba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel ma ɲɛma kelen ka kɔrɔfɔta a y'a jira k'a fɔ ko ale nisɔndiyalen a n'ale kunkɔrɔtalen de bolo bɛ ka bila a ka caw la ko kura wa ko baaraba minnu ni olu sigilen do k'a makɔnɔ ko a bɛ olu bɛɛ lajɛlen sidɔn wa k'a na fɛɛrɛ tigɛ walasa k'a seko a n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ o baaraw kɔnɔ bonya ladiriya ani karama kɔnɔ fanga kankɔrɔ sigibaga minnu ni olu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko décret min ni a talen filɛ ni jamana ɲɛma Alpha Condé fɛ ka Lamini Bangura bolo bila a ka caw la ko kura k'o ye waleya ye min ɲana kosɛbɛ wa fana k'a ni foli ka kan o n'a ta bɛɛ jamana kɔnɔdenw ani politiki ko maa ɲɛma dɔw fɛla ko tɛ Congo RDC jamana kɔnɔ jamana ɲɛma kuntigisigi kalata labɛnw bɛ senna ka bɛn ni décembre kalo tile 27 ye diɲɛ seleginani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 15 ka bɛn ni nin dɔgɔkun in fori waatiw ye olu y'a lajɛ ni ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi dɔ kɛ Kinshasa Congo RDC faaba la sigi min sen fɛ diɲɛ seleginani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité y'a jira k'a fɔ k'olu ka laɲini ye fɛn min ye Congo RDC kalatako la k'o ye jamana ɲamasigi kalata in a ka kɛ jɛya basigi ani tilennenya kɔnɔ baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ bɛnkanw kɔnɔna na walasa kalata in ka kɛ hɛrɛ ni lafiya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ seleginani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 15 ninnu u ka ciden minnu taara Congo RDC sigi in kɔnɔna na u da sera kalata kɛcogo yɛrɛ baaraw ma bari sabu ka da kan machine kura dɔw de bilalen do machine minnu ni olu bɛna kalataw kɛ walasa cogoya min na kalata ninnu ka kɛ jɛlenya kɔnɔ ka sanga ni o laɲini ye diɲɛ seleginani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 15 ninnu ka lasigidenw fɛ Congo RDC jamana ma ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement ka babu sentigi o y'a jira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ Congo RDC jamana yɛrɛ de bɛna kalata in bɛɛ lajɛlen labɛn ni ka musakaw bɛɛ lajɛlen ta ko a man kan fiyewu diɲɛ seleginani tɔnba Nations Unies k'a fɔ ko a b'i da don olu ka ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata ko a ko san 1999 waatiw la ko diɲɛ seleginani tɔnba Nations Unies y'a jira k'a fɔ kumana mina lakanabaliya walankatara Congo RDC jamana kɔnɔ ko diɲɛ seleginani tɔnba Nations Unies ye kɛlɛbolo dɔ bila ka na Congo RDC jamana kɔnɔ ko bi ni waati min filɛ ni sisan ni olu ka jamana bɛ ka jamana ɲɛmasigi kalataw labɛn ko diɲɛ seleginani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité mɔgɔw k'u kana n'a fɔ k'u bɛna na mɔgɔ wɛrɛw ci olu ma Congo RDC ma mɔgɔ minnu ka nali laɲini u ka jamana kɔnɔ k'o de kama diɲɛ seleginani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo MINUSCO nana basigi kadara kɔnɔ ko nka ko n'a y'i bɔ o la ko dɔwɛrɛ ma ɲini u fɛ k'u k'a lajɛ u ka dan u danyɔrɔw la Nigeria jamana kɔnɔna na ka sanga ni jamana ɲɛmasigi kalataw ye min ni a bolodalen do ka bɛn sankura février kalo ma san 2019 cɛbɔ fila minnu ye ɲɛkun ye minnu ni olu bɛna na u kɔ da ɲɔgɔn na ka jamana ɲɛmaya ɲini k'o ɲɛkun fila sidɔnna ka ban Muhammadu Buhari ni ale ye fanga ɲini jɛkulu APC cɛbɔ ye n'a kanbɔlen do a yɛrɛ jɔyɔrɔ ɲinini na jamana ɲɛmasigi kalata nata ale ni fanga ɲini jɛkulu PDP cɛbɔ de bɛna na u disi da ɲɔgɔn na olu ka cɛbɔ o ye Atiku Abubakari ye an b'o ladɔnniya k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu fila ninnu APC ni o ye jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ka fanga ɲini jɛkulu ye ani PDP ni o ye Atiku Abubakari ka fanga ɲini jɛkulu ye fanga ɲini jɛkulu fila ninnu ka lajɛrɛ dugujɛ APC fanga ɲini jɛkulu ani PDP fanga ɲini jɛkulu in kelen-kelenna fila bɛɛ tɔgɔla mɔgɔ bɔra ni k'u ka baara bolodalenw dantigɛ ni Ala ye jamana ɲɛmaya kalifa u la baara minnu bɛ u ŋaniya la ni k'a dangɛnɛmaya Nigeria jamana kɔnɔ jamana kuntigi Muhammadu Buhari
ale ka o baara bolodalenw na tɔ min sigira fɛn min kan kosɛbɛ o be tali kɛ yurugu ani dungo juguya kɛlɛli la Nigeria jamana kɔnɔ o tɛ kuma kɔrɔ ye Nigeria ka denw tulo la bari sabu ka da kan kumana min na a be jamana ɲɛmaya ɲini san 2000 ani san 15 waatiw o kɔrɔfɔ kelen ninnu de kun y'a darɔgese ye an dun be don min na i n'a fɔ ko min bi fanga sinamatɔnw kelen do k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye yurugu ye ko waleya caman tara ni k'a ɲɛsin olu ma fanga in kɔnɔ fanga ɲinijɛkulu PDP cɛbɔ Atiku Bubakar ale min ko a bena da jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ko a la ka jamana ɲɛmaya ɲini ale kɔni ka baara bolodalenw kɔnɔna na ni ala ye jamana ɲɛmaya kalifa la ale ka baara bolodalenw na ko fɛn min be tali kɛ kɛnyɛrɛye baaraw kan k'o na lajɛ k'o kɔrɔ don kosɛbɛ Nigeria jamana kɔnɔ ani fana ko ninkura bena na fiyɛ jamana sɔrɔ yiriwasiraw bɛɛ lajɛlen na ko b'a jira k'a fɔ k'olu ka baara bolodalen fanba o bena na ɲɛsin baaraw bangeli kan kosɛbɛ ka se ka baaradaw bange min be kɛ sababu ye ka baarantanya kɛlɛ ali n'o y'a sɔrɔ sigida ɲɛmayaso sigi kalataw bolodalen no Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka bɛn kari nata de ma ka bɛn ni ntɛnɛn Hari Konan beje wele bila a ka fanga ɲini jɛkulu tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma sigi dɔ kɛnɛ kan daw kuru sigi min kɛnɛ kɔnɔna na fanga ɲini jɛkulu PDCI RDA ma ɲɛmaw u ka biro politiki bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka bɛnkan dɔw ta ni ɲɔgɔn ye u k'a lajɛ teliyala ka fɛrɛ kɛ ni ka sigi ba dɔ kɛnɛ sigi sen kan n'u ko a ma ko congrès extraordinaire o baaraw bɛɛ lajɛlen min nana don sigida ɲɛmayaso sigi kalataw de labɛn kadara kɔnɔ bari sabu ka da kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ juru jalen do kosɛbɛ fanga ɲini jɛkulu PDCI ni o ye Henri Konan Beje ka fanga ɲini jɛkulu ye ani jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini jɛkulu RHDP ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔn sigida ɲɛmayaso sigi kalata in ɲɛ labɛn baaraw kɔni be sen na kosɛbɛ fanga ɲini jɛkulu PDCI bolo walasa a ka laɲiniw ka se ka sabati fanga ɲini jɛkulu PDCI mɔgɔw kɔni be wuli ka jo la walasa cogoya bɛɛ lajɛlen na RHDP kana se ka kalata nata in dato u la n'a ma ɲɛ k'a fɔ fadenya yɛrɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ karatata o kuma na k'u k'a sama ko n'a dajara min na k'o kuma na ko se b'a na si dɔn Faransigaw ka minisiri muso min ni o ka caw bɛnnen do sorasiya koɲɛw ɲɛnabɔli ma Faransi jamana kɔnɔ Florence Parly ale be tamala Cadi faba kɔnɔ Njamena a ka taama in laɲini fanba be nana boli fɛn min kan o be tali kɛ banbaganciw kɛlɛli an'u daga tali ka bɔ Cadi kɔnɔ ani Saheli jamana tɔw bɛɛ lajɛlen Niger jamana taama tɛmɛlen kɔfɛ ka Burkina daw kan juwe kalo la san 2018 Faransigaw ka sorasiya minisiri muso Florence Parly a filɛ k'i kunda Njamena kan Cadi jamana kɔnɔ walasa ka se ka taa ka baaraw laɲini tɔw dafa ka se ka kɛlɛbolow sigi sen kan farafina jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛ min be kɛ sababu ye ni ka lakana la sabati kumana min na Faransigaw ka sorasiya minisiri in be taa Cadi jamana kɔnɔ a kɛlen kɔfɛ ka t'i ɲɛ da Faransi kɛlɛbolo kan Force Barkhane o min be Cadi jamana kɔnɔ Florence Parly tilala ka sigi kɛ ni Cadi jamana kuntigi Idrissa Déby Itno ye ani a tɔɲɔgɔnkɛ minisiri ye min be Cadi jamana kɔnɔ n'o fana ka caw bɛnnen do sorasiya koɲɛw ɲɛnabɔli kama n'o ye Bishara Issa Jabala ye u ka sigi in kɔnɔna na fɛn min be tali kɛ farafina cɛncɛn ka jamana 5 ka kɛlɛbolo G5 Sahel kunkanko kow ma kɛrɛnkɛrɛnniyala a musaka ko u da sera o ma jamana 5 minnu ni olu be ɲɔgɔn sɔrɔ G5 Sahel kɛlɛbolo kɔnɔ Mauritanie, Mali, Burkina Faso, Niger ani Chadi ka se ka fɛrɛ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin G5 Sahel kɛlɛbolo musaka ko ma o kɛlɛbolo min ni musaka ko degun de be a kan n'o de be ka don kɛlɛbolo ni a ka baara bolodalenw dangɛnɛmayali cɛ fɛn min be tali kɛ Boko Haram kɛlɛli fana kan da sera o fana ma Florence Parly ka taama in kɔnɔ bari sabu ka da kan an be don min na i n'a fɔ komi bi Boko Haram banbagaci jɛkulu kelen do ka dadigi kɛ Cadi jamana na Faransigaw ka minisiri muso in kɔni ka taama in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka lakana sabati farafina jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala Saheli jamanaw bari sabu ka da kan a y'a jira k'a fɔ ko walasa nin banbagaci kɛlɛ in degun ka ta ka bɔ farafina jamanaw kan ko fo k'a sɔrɔ dɛmɛbaga ɲuman de sɔrɔla farafina jamanaw la k'u dɛmɛ ɲɔgɔnya hakilina ɲumanw musaka kow ani dɛmɛ caman wɛrɛw nasiraw fɛ ko ale ka taama in be don o laɲini in kelen pe de kadara kɔnɔ Bamananga kunnafoni be kuncɛ ni communiqué ye mun bɔra Moribabugu commissariat yɔrɔ la u ko k'u b'a da bɛɛ lajɛlen kulo ka bɛn ni kari tɛmɛnen octobre kalo tile 7 san 2018 nɛgɛ kaɲa 19 tɛmɛnen kɔfɛ ni miniti 30 ye u ye su dɔ de lakodɔn cɛ do a si bɛ taa san 30 la maa farila fin do mètre kelen ka taa se santimètre 80 ma a jɔ kundama a bɛ se o fɛnɛ ma wa fɛn min ye bazɛn bulalama ye o de fɛnɛ kun b'a la nka su in yɛrɛ a ma se ka labugu natigɛ o de kama u taara a lasago fɛn min ye Gabriel Touré su marayɔrɔ ye
maa o maa de bɛ ni mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ Marababugu commissariat la ka nɛgɛjuru sira fɛ n'o de ye 20 80 18 6 n'o de ye 20 80 18 6 o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ ani kafunɛ bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ yanni ka taa so ma aw k'an bɛn